Balima Anyokma, très urgent. Balima bien mardi 9 décembre 2025. Balima ala sago au sago, Assimi Goïta d'offra ou ka budget beka. Mali institution fin benoye d'offra be budget ka. Ou ye d'offra ou sarauka. Wagati kelemina ambe ker konana mena be pirvura la. Meka kuma fo agara ne dara kanade. Aw bela jelinga ta recherche kaka. A besemane fle mena kala. Aw Canada ne be ka kuma fo Canada wala de. Aw yere ka ta recherche ke abena ye ne be ka kuma mun fo. Co officiel, le CNT aura un budget de 13 milliards 620 millions pour 2026 contre 11 milliards 451 milliards dans la loi rectifiée en 2025. Si vous avez CNT ka budget que milliard tan kele ani million keme fla et keme nani ani bidrou ni kele. Or, ou ye milliard fla de farakan ka ke milliard tan sabay ani million keme woro ani mugan. C'est-à-dire que ou ye milliard fla de fara CNT ka budget ka nyina. Oyo kele en folotuguni. Le budget de la primature 12 milliards 800 millions dans la loi rectifiée de 2025 à 14 milliards 413 milliards pour 2026. Milliards tan fla ani million keme segini sabade kundo 2025 wakati la. 2026 menale ou ye milliard fla fana fara primatrika no ye Ablaye Maiga ka yoro yi. Ou ye milliard fla de fara Ablaye Maiga ka yoro budget kan. Malion ou yo fara tourni. Officiel budget de la présidence de la République sera 17 milliards 407 millions de francs CFA pour 2026 contre 15 milliards 672 millions de francs CFA dans la loi rectifiée de 2025. Assimi Goïta Fanaka budget, ko milliard flabena fara Assimi ka budget Fanaka présidence budget kan. Milliard tant ani fla odebena fara ou Fanaka. Et milliard flabena fara je m'excuse. Milliard fla de bena fara Assimi Goïta ka budget ka. Milliard tanduru ani doni ode kundo salu. Ni sawa san ube do de faraka. Depuis nous nana fangala kuma be ube do fara ou ka budget ka. Olu ko kolu ye révolutionnaire ou di. Aye révolutionnaire ta depuis Sunjata Keita téléphobie. Révolutionnaire du nana. San sa be do fara ere saraka. Ate doba ere saraka be do de faraka. Révolutionnaire mena ka jamana na flota ka di sunguru bawma e révolutionnaire mena ka jamana de nyumon kele ka jamana de njugu ta ko bla jamana de nyumon place la malien ni ne be ka ke Mali kono Modibo Keita ko le révolutionnaire ko le dirigeant est le premier sacrifié et le dernier servi baba Modibo Keita muyanga jamana ka yere ma horonya da Mali président folo oko ko le dirigeant ko nyamogo ye maye mami folo be jien ka segen kun pour que ka misali di jamana kono deuma wala sani jamana do lafiara wakati mina ale mu ye nyamogo yi ale be soro ka lafia soro tant que dugula mogo ma lafia ale te lafia soro ni sorasi kele nunu de ko malien ka segen munyu ko malien ka segen munyu ko nu ye segen munyu ko segen ko ye hera yi olu yere be ka libara ta ko ciu yere kungolo chamancela u ka sunguru be ka do jeti privé kono katigi yala yoro la aw bela jele batulu nyanga be yala la jet privé kono voilà aw bela jele ya yi mena fana vidéo boko yire mais o ya da mawro de donc malien nunu ne koko malien ke munyu kanga munyu ko non ko ça va passer kanga munyu bon aw ni ala na krache aw de frasi gen ka sedia o kante sedia o la hali sisan kurita kela do be ka kurita ke benene se ku tungara be ka bokulu deme mogo do yere be kan neni yere Assimi Goïta mun ko ma leçon di emawa pour que beta dugu kureta kala u be kelenge Assimi Goïta ka jogo jugu ya atu ayesi e mangu ya soro Assimi Goïta ka jogo jugu ya atu hali kureta kala kasa mana bo fampa mogo be tegala mogo do yere neni ko pour ko ne be ka bene kureta soutenir mais beni ka conviction do Assimi ka jogo jugu ya ndedu et puis awni alache ede koko jamano don ka munyu mais ere be ki dia chogo sugu bela amena kuma capitaine ye kuma mufanga jango la mefolo. Dites-leur à tous ces peuples qui se battent, il est temps qu'ils disent la vérité à leurs dirigeants.
au Burkina Faso, lorsqu'il s'est agi pour nous de contribuer donc pour que le FDS soit équipé, les députés n'ont plus de salaire aujourd'hui. Ils n'ont que des indemnités de session. Les salaires des ministres ont été diminués au maximum et le peuple contribue. Vous ne pouvez pas lutter et vouloir que les dirigeants soient dans un luxe insultant. Les peuples doivent se réveiller et exiger cela de leurs dirigeants. Comment be fleur capitaine ne faut depuis Salou. Capitaine go départ dans aller doba ka mogo ka saraw de la. Burkina Boka dana ba ale kanwre la. Ale dobo député mais awe ka do faraw ka saraw ka. Mais o bera wulu ni jakuma ni saga do be ka fo kaw ye kaw nyugo yera de ma deli ka da parce que te révolution do. Ima ya oni révolutionnaire oni M5 kala ni keleni la. Oni ben le cerveau mandi, ben le cerveau et M5 da ono mandi. Shogel le M5 da ono mandi. Enfin fait M5 kele ka ono shi mandi bi. Oni jon kadibi escroc tegere folaw. Panga pruti kala on galon tegelaw. Horon kolo ono le kadi. Abolo ni de révolution non te révolution ni. Adama de bi miri de nene sara domina mune bena fone de unyana. Ibi jabi. Ibe ki dia kanga jamano ta jamana da flota ka di sunguruba fenfema. Ebe tla kasa obeti da chevere kofe. Ida le fibe kasi. A ben ala na krache. Kuma be fle koyi. Et puis mena fin do iraola. Attendez une seconde là. Mena fin do nye fin do promesse ta wala. Aya ketu. Mena fin do boko iraola samno. Aye batulu nyang na jedro malien bela jede nga nyoro la jedro abena do mumbi ntefe ka musique nkala kwa anga janga batulu nyang na je ne batulu nyang je boto jet privé de corontam jet privé anyate ne asimi sunguru de tabeka bo jet privé ko anyate o be ka musique nu be kala ne atalen kayde koy bon awe révolutionnaire jumenyi aka jenatique la munu be ka kule ko asimi nyonte awni ala che naw yaw faw dewndi naw yaw horon dewndi awa fa ka asimi fere me aka na fa ko révolutionnaire te sunguru tikala de do jenayagela de do ale de surasiya hali surasu ka kurita ya kasa do benuna mangoya fitini mangoya fefe be surasi kambi a bebora asimi de la e koko jamano don ka munyu e rebe kijia e krefa moko be ka shwani ke et puis e ka procureur bora kata kuma ko milliard bishengi shwena e somo be ka shwani ke I tonto itara katanga semete waro shwe kata korfena kata koru jeninga galon tege ka mogo bla confusion na ka soro ki boli ka da Amerikia ne be ka kuma fefo galonta shilaw ce sont les vérités ne se kutungara moi j'aime la yes et puis ne révolutionnaire de mais asimi me ka jugo mke khoronya ira la yawsi est-ce que ninganga ke ni manganga ke voilà la vérité anga tien fo jamana kajo capitaine Boraya fo il est le seul dirigeant de l'AIS, c'est le plus vaurien de l'AIS, Assimi Goïta. Je vais être très honnête. C'est le plus nul président que le Mali n'a jamais eu. Nous avons président Colon Demas qui dévala Kamalida. Bara Bekera Kadama. Bara Beglana, fin Beglana, Shogel et fin Beglana Kadama, ou Bekele. Mogo Bekoda Bekele. A flavité fouille la Wardunko. Avec la Kata aujourd'hui, quand on a 300 milliards de dettes, ça rada Dunta Botande. Ibe Kata Brigou d'Oro la courante, au B, fin bébé, aïe, Tamana Nafolo Bechouin. Mais malé on dossier courant de Benali. Assimi Goïta kan. Dossier nga farande. Comme Koreta ko gringaran kumbe bene. Aye mogo to gringaran ki dega do faraka afenga. Abi profite occasion de la kumabe. Anyaba la malé on hakli be benen ka sandro avec ki dega ka bêtises ke tuguni malla. Ate mali jola waranyi narido, c'est un commerçant, c'est un businessman, c'est un profiteur. Kongo de bala ko afuru ma faforo. Ibi furu fa ka fara. Ibi furufa, ambi furufara, anga fembe ama belabo. C'est le président le plus nul dans l'humanité, billahi talahi. Ni vourien de quoi ben ala na krache. Ni aye nebe ka Patrice Talon kele. Patrice Talon qui fera djougou kele indeke. C'est le président le plus nul. Je te dis, Mali ambora kande iraoula. Voilà les réalités. Donc, Ode Kundo, Mali amounoume France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada. Imaye, aba ketoude. Ima hali malien chaman be kata fara bina jaraka mokoka. Asimi clé de la malien be bo qui affiché kalebe tero fait. Pa dusu kasi bulu. Choueni beke jene ya muso beta ko bla posu la beba don. Evelyn Jack oye moribo koni sunguru de o dugolente. Aw taw sunguru, aw faw sigila, aw baw sigila, aw temmolu ya.
hali hadamaden ka maloya ko ye jɛnɛya kɛ muso ko ta k'o bila place la u tɛ malo i bɛna fɔ maliyɛn denw tɛ ninnu ye quoi ils n'ont même pas honte et bɛɛ bɛ dɔ fara u ka budget kan ils n'ont même pas honte ka dɔ fara u ka budget kan citerne bɛ ka an ka citerne bɛ ka jeni mɔgɔ bɛ ka faga jama bɛ problème na a bɛ ka dɔ fara a ka budget kan aw hɔrɔnya bɛ yɔrɔ jumɛn hɔrɔnya bɛ min n'a to aw n'anw tɛ se ka bɛn kunfinw de bɛ tugu aw kɔnɔ na Modibo Keita ma nin kɛ Aïta général Tian tɛ ka fɛn fara a ka budget kan capitaine Ibe tɛ ka fɛn fara a ka budget kan e bɛ ka dɔ fara i ka budget kan e ko k'e révolution e ka révolutionnaire kun maliyɛn ka nin bila sinon mo ne b'an faga i m'a ye maliyɛn dusukasi bolo ni injustice i m'a ye depuis Assimi donna ni bêtise la dɔrɔn terreau bɛ ka fanga sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ nin dɔrɔn de don awa bɛ malo dɛ ne yɛrɛ bɛ fɔ sɔrɔsiw ɲɛna n'an ma Assimi gɛn ka bɔ yen Mali tɛ lafiya bilahi talahi n'an ma Assimi Goïta gɛn Mali tɛ lafiya ne bɔra kuma maliyɛn minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique kanda ka wari ci ɲɔgɔn na a bɛ Senwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ n'a Senwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don o ye urgent ye a photo yɛrɛ filɛ nin ye Senwave yɛrɛ photo filɛ n'a télécharger dɔrɔn a bɛ ne ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ quarante kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ orange money la sur place donc wari cigo fana to tɔrɔmɛ kelen sara wari cigo filanan sabanan badabada 1,99 €, c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a ka bɛn caw